Foli b'aw bɛɛ lajɛlen Mali cɛ ni muso denmisɛn ani ni mabɔkɔrɔ aw minnu sɔgɔlen don Tam Tam TV jabaranin kan ni wagati in na ka kɛɲɛ ni aw ka wagatiw olu tɔgɔw ye an mana kɛ diɲɛ fan min fɛ ko aw bisimila aw ka aw dan ka se aw ka bamanankan kunnafoni walawalali kɛnɛ kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni bi tɛnɛ ni o bɛ février kalo tile 16 san 2026 bakuruba minnu bɛ an bolo bi ni o bɛna woloma o da o tulo kan o la kumaba dɔw filɛ an ka furancɛla fanga ɲɛmaa général Asimi Goyita ale ye kuma naani ɲɔgɔnna ni ka o bila sen kan mun bɛ tali kɛ a ye se ka yiriwa ale bunakun kan an bɛna an da don min kɔnɔ kumaw na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ka kɛ ni wulikajɔ ye min kɛra an ka finitigilakaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana yɔrɔ min bɛ yen nɔ ni o bɛ Duwanza mara la ni an ko o ma ko Banbara Mawude ale ni Ina Jafata na an bɛna an da don kɔnɔ kumaw na ko walawala ni ka o da aw tulo kan ni o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ kunun ko sufɛ fɛn min kɔni ye Bamakɔ Sugunikura ni ale ye an ka feerekɛyɔrɔba ye sugu belebeleba don ale fɛnɛ kɔni ye tasuma jeni ni ka o sɔrɔ maaw ka bololaminɛ caman olu tiɲɛna a ko senfɛ an bɛna an da don mun kɔnɔ kumaw na ko walawala k'u da aw tulo kan ninnu de bɛ an bolokɔrɔ bi aw ye aw dan ka se ka kɛɲɛ ni an ka jamana minisiriw ka laadala ɲɔgɔn ye min bɛ kɛ dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ kelen ka kuma jamana mara ale taabolo kan o hukumu kɔnɔna na ni o bɛ kɛ ni an ka furancɛla fanga ɲɛmaa général Asimi Goyita ale ka yamaruyaw ye k'a fɔ ko juma tɛmɛnen ko o darajɛ o taara ka o kɛ ni o tun bɛ bɛn février kalo tile 13 san 2026 ka yira k'a fɔ an ka furancɛla fanga ɲɛmaa général Asimi Goyita ale ye tɛgɛnɔ bila kɛ sɛbɛn naani ɲɔgɔnna o bɔɲɔgɔnko la minnu kumakun ni o bɛ tali kɛ AES jamanaw ka yiriwali bunakun kan tɛgɛnɔ kɛra sɛbɛn min na o fɔlɔ o de bɛ tali kɛ an ka finitigilakaw ka fara ɲɔgɔn kan kɛ AES jamana kɔnɔna na walasa hali bi baaraw olu ka taa ka o kɛ jamanaw ninnu saba ninnu lakana ale bɛ se ka sabati cogoya min na tɛgɛnɔ kɛra sɛbɛn filanan min na o de bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la AES jamanaw ni jamana wɛrɛw ko ɲɛnabɔli o bunakun ale sinsinnen ma ni an ko o ma ko diplomasi kumakun sabanan o de tun bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛɛrɛ ale ni yiriwa o kuntagalajan ni an ko o ma ko politique de développement o fɛnɛ taara ka o kɛ o hukumu kɔnɔna na naaninan o de bɛ tali kɛ jamana ninnu wasadenw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka jamanadenw ka kunkan ko kumaw ni ka olu fɔ walasa fɛn min kɔni AES jamana kɔnɔdenw ye u bɛ se ka lafiya sɔrɔ fanga kɔni ale mara o taabolo la cogoya min na k'a fɔ ko tɛgɛnɔ kɛra olu kumakun naani olu la mun bɛ AES yakubaya o ko o yiriwa o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko o sigi kɛnɛ ka ko kumakun wɛrɛ o taara ni o bɛ tali kɛ an ka jamana marabaaw ye hakilina ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun bɛ jamana cakɛdaw ni o ye an ka baarakɛlaw ye ni o ye fonctionnaires ye olu ka lahalaw ni ka olu bugunatigɛ ka yira k'a fɔ ko hakilina minnu ni o bɛ ta o de bɛ fɛn min kɔni an ka jamanaw ka sifinnakaw ka tɔn min bɛ yen nɔ ni y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni baaradege o bɛna ta ni ka a kɛ u kunna ka tila tuguni ka yira k'a fɔ minnu ni olu bɛ taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la ni o ye retraite o ye ka sɔrɔ ka nafolo kasabi ni ka o bila walasa u ka se ka u ka sɛgɛnnafiɲɛbɔw ni ka o kɛ lafiya la ka sababu kɛ u bɛ baara minnu kɛ o bɛ ka kɛ jamana ale tɔgɔya la o sɔrɔla o kunnafoniya na ko walawala ni ka o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ Bamakɔ sigida min bɛ yen nɔ ni an ko ale ma ko Mandekura an ka sugu belebele min bɛ yen nɔ ni bɛɛ lajɛlen ko a ma ko Sugunikura kunun ko nɛgɛ kaɲa 23 olu wagatiw la kunnafoniyaw bɔra ka bin ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni tasuma jeniba ye ko o taara ka a kɛ o sugu kɔnɔna in na o hukumu kɔnɔna na maa caman olu bɛ feere kɛ yen nɔ olu ka bololaminɛw olu caman kɔni tora ni tasuma jeni o la ni o dɔw bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la mutuw ni a minɛnw na ni an ko o ma ko les pièces olu fɛnɛ bɛɛ lajɛlen ni jenina ka taa se mɔgɔw ka bolofɛn minan caman ma ka kɛ sababu ye ka du caman ni ka olu to fɛn min kɔni ye kɔlɔlɔ ale ni degun o kɔnɔna na ka sababuya kɛ ka fɛn min kɔni ye baarakɛminɛnw ye olu toli na ni tasuma jeni na ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni an ka lakana tigilamaw ye ni olu ye sapeur pompier maw ye olu wulila ni ka se kɛnɛ kan kabi kunun ko sufɛ ka fɛn min kɔni ye tasuma ye ni ka ale dalasa nka k'a yira k'a fɔ ko hali dugu jɛlen sɔgɔmada in na ka kɛ ni nɛgɛ kaɲa 9 olu wagatiw ye ko o bɛɛ y'a sɔrɔ an ka fɛn min kɔni ye lakana tigilamaw ni o ye sapeur pompier maw ye o bɛ u sɔn ka se ka tasuma ninnu ni ka o sa cogoya min na ka yira k'a fɔ hakilina na o kɔni yira la k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye maa kɔni o ni ma to ni gɛlɛya na ka kɛ ni a kunnafoniya minnu bɛ an bolo ye o hukumu kɔnɔna na maa minnu ni olu ka minɛnw kɔni jenina olu ye u ka dusumakasaw yira an ka jɛni ka a ɲɛmada o jaw fɛ i ɲa bɛ yɔrɔ min jeni na fo jigijigi la nin ye tan kɔrɔ ne yɛrɛ ka yɔrɔ jenina ne kelen ka yɔrɔ tɛ dɛ sugu depuis n dara n fa ni n ba fɛ n ye jigitigɛ dɔ ye sugu in kɔnɔ bi ma deli k'a ye est-ce que nin ye tasuma de ye wa est-ce que nin ye mɔgɔ de ye wa ala de don wa fɛn min don ne kɔni t'a dɔn mais a ɲa bɛ ala bolo
ne kɔni bɛ fɛ autorité k'i sen don sugu ko in na ko bɛ sugu ko in kɔnɔ ala de b'a dɔn mais a ka di n ye n man kɛnɛ dɛ ne banabaatɔ de sugu jeni ko mais n bolila ka na ne yɛrɛ ka yɔrɔ b'a yɔrɔ la n ka denmisɛnninw de ye ninnu ye n bolila ka n'u fɛnɛ ka yɔrɔ lajɛ u ka côté yɔrɔ in dɔ fɛnɛ jenina ka k'a kan ni n jigila mɔgɔ caman de ka yɔrɔ jenina nin ko in na mais an y'a di ala ma an y'a di kira ma an y'a di an kuntigi ma sallallahu alaihi wasallam an y'a b'o bolo i y'a mɛn ma fille tellement que dusukasi ni fila tɛ dɔ kɛra o la bi mali autorité an simina ka jamaw an jigi ye ala ye an jigi ye mali autorité ye nin ko k'a ɲɛɲini a sera dandugu nafolo ka sara la dɛ miliyari joli o kuma tɛ se ka fɔ nin na ma fille yɛrɛ bɔra hali sa tasuma ma sa n'i ye lajɛ ka ɲɛ i b'a dɔn ko ni farigan de nana sugu in kɔnɔ ne nun kɔnɔna in bɛɛ furufurulen don mais ni tiɲɛni donni ko i bɛ boli ka na. Bon vraiment ala k'an kisi ni ɲɔgɔn na vraiment ala k'an kisi ni ɲɔgɔn na sinon a kɛra tiɲɛni yɛrɛ de n'an ko k'an b'a fɔ a tɛ se ka fɔ ka ban quoi donc faamaw k'a lajɛ o ka na o ka sugu dilan quoi hali n'o b'a di mɔgɔw ma bɛɛ bɛ yɔrɔ dɔ ta location na i b'a sara a ka fisa ni nin tiɲɛni ye parce que miliyari camanba de tiɲɛna nin na miliyari camanba de tiɲɛna la voilà. An kɔni bɛ min fɔ u ɲɛna ni sugu in bɛ dilan u k'u jija u ka mobili donda bila wa i ka denmisɛnniya kɛ yan nɔ kariw bɛ sugu kɔnɔ mobili tun bɛ don ka bɔ sugu fan dɔ fɛ ka segin nka o bɛɛ bɔra a ma sugu mana jeni togo o togo place tɛ sɔrɔ sugu la an bɛɛ de ye kelen an ye nafolo ɲini de yanni a ka kɛ ni kuma ci kasara ye dɔ b'an yɛrɛ la dɔ bɛ denmisɛnninw na e bɛ fɛnɛ su mana ko karo denmisɛnnin ninnu ka tobilikɛyɔrɔ ye sugu kɔnɔna de a bɛɛ te bɛ wuli dumuni daga bɛ sigi i b'a sɔrɔ anw yɛrɛ ka lamina barama bɛ bɛɛ bolo hali ni dɔw ye mɔgɔ tan a b'a sɔrɔ olu ka daga sugu yɛrɛ tasuma in bɔ fɔ ala de b'a dɔn ala de b'a ɲɛ dɔn an kɔni t'a dɔn kuran de don wa o de don wa ala de y'a latigɛ an bɛ ala deli hali bɛ ala ka jisuma k'a fura ye. Latigɛ kɔni bolila an ka kunu k'an ka sugu bɛɛ lajɛlen k'a bɛɛ jani hali yɔrɔ kelen tɛ yen min bɔra awa an ka sɛw awa kalakaw malo ɲɔ sogo frigo a bɛɛ janina fo ka a bɛɛ mugu bɔ a ma se kuma na aw yɛrɛ ɲɛ b'a la awa i ye ko ye fɔ ko ba an kɔni y'a fɔ kɛlaw ye k'a dɔn aw kɔni yɛrɛ y'a ye awa a k'a fɔ gouvernement ye u k'an dɛmɛ nkalon ma ye u ka an bolo ma gɛ u k'a lajɛ yɛrɛ de u k'an bolo ma gɛ n'o tɛ an bɛ yɔrɔ min na to t'an si la jamana ka gɛlɛ kɔrɔlɛ n'a na fɔ ko nin farila ka i ka yɔrɔ janina minan min b'i bolo o fana bɛ janina fo ka t'o ba nkalon ma ye a ma nɔgɔ bon ala sago aw sago ni kuma min bɛ ne bolo k'a fɔ aw ye de ye nin cɛ 100 bɛ sugu in na i bɛ taa sɔrɔ maa 1 a bɛ ka maa 20 balo i bɛ taa sɔrɔ maa 1 a bɛ ka maa 10 balo i bɛ taa sɔrɔ maa 1 bɛ ka maa 40 balo ne min n'a bɛ kuma na ne tɛ n ka maa balo ta da dɔn wa ni muso 3 bɛ ne yɛrɛ bolo n kɔrɔkɛ denw bɛ n dɔgɔnin denw bɛ u bɛɛ fatura maa dɛmɛbaga ye ala de a k'a fɔ k'an dɛmɛ ala de kama jɔn tɛ tɔ t'an na dɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la tiɲɛni kɛra mais an b'a donni da ala kun mais faama minnu tulo bɛ an na n'u sera ka dɛmɛ don an ma a bɛ diya an ye ni si ni kɛnɛya ye u k'a lajɛ u ka ɲa sugukura musow ma a n'a cɛw ma mɔgɔ dɔw ka miliyɔn tiɲɛ dɔw ka miliyari tiɲɛna ne yɛrɛ ba bɛ nemuru de feere ani n ba dɔgɔnin an taara nemuru chargement jigin hali a da tɛ se ka fɔ nemuruba a bɛɛ jenina an ka minɛnw fosi hali an ka wari carnet minnu an bɛ don pari la a bɛɛ de jenina balanso an bɔra ni nin dɔrɔn de an ma dɛrɛmɛ kelen fɛ an ma bɔ n'a ye ni mali ɲɛmɔgɔ ni mali faamaw sera ka an dɛmɛ ka dɛmɛ di sugukura musow n'a cɛw ma a bɛ diya an ye dɛ. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ lakana nasira fɛ an ka fintigilakaw ka ɲɛma ni o ye u ka kuma laseba ye état major général ye ale kɔni ye lase kɛ min na ni a kuma na sebayaba kan an ka fintigilakaw ye mun sɔrɔ ni o baaraw taara ka o kɛ kunun ko ni o kun bɛ bɛn kari février kalo tile 15 san 2026 ka yira k'a fɔ ko baara ko o taara ka kɛ an ka fintigilakaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka dugu min bɛ yen nɔ ni an ko o ma ko Banbara Mahuden fo ka taa se Ina Jatafan na ka kɛ o yɔrɔ kofɔlenw ye ni o ye dugu ye mun bɛ Douanza ale kɔni marala ka yira k'a fɔ ko fintigilakaw ka wulikajɔ o senfɛ o kɛra sababu ye ka banbagaci wale maa 10 kɔ ɲana bɔɲɔ ko ni ka dankari kɛ olu ni u bololaminɛw olu la o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na i ko bi ko Douanza ale ni a lamaraw la ko o bɛ an ka fintigilakaw ka yamaruya kɔnɔna na o sɔrɔla o kunnafoniya na ka o walawala ni ka o da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan. O
o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ an ka sigida min bɛ yen nɔ ni an ko o ma ko Yirimajɔ ka yira k'a fɔ k'u ka kɛ ni an ka lakana tigilamaa min bɛ yen yɔrɔ kofɔlen na ni o ye an ka polisiso o ɲɛmaa ni o ye komisɛri ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni ale tɔgɔ Modibo Ka Jara ka kɛ ni ale ni a ka cɛdenw ka wulikajɔ ye u ye tɛgɛnɔ kɛ yuruguyurugu maa dɔ la ni ale ye maa ye min tun bɛ i yɛrɛ kɛ maa dɔnnibaa jalatigiba ye ka fɛn min kɔni nafolo kasabi ka o minɛ jamana kɔnɔdenw na k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye baara siraw ye ko a na o ta ni ka o di olu ma o hukumu kɔnɔna na ka kɛ ni jamana ka baara cakɛda siraw olu dɔw ye k'a fɔ ko an bɛ wagati min na i ko bi ko a minɛlen bɛ ka a bila fanga tigilamaaw ka bolo kan ko a kɛra sababu ye ka nafolo kasabi bɔ maa minnu kunna o bɛ taa i jɔ sefa wari miliyɔn 23 ani 500 ɲɔgɔn na o bɔɲɔgɔnko la a ye min minɛ maaw la ka baara layidu ni ka o ta u ye o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ an ka finitigilakaw ye weleweleda kɛ jamana kɔnɔdenw ye ko bɛɛ lajɛlen ka i hakili to i yɛrɛ la ka yira k'a fɔ ko baara nasiraw fɛ ko fɛn min kɔni ɲɛfɔli jolen ko o tɛ kɛ ka kɛ ni jamana ka cakɛda minnu ni olu bɛ sutura la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni an ko olu ma ko les services secrets ko o baara siraw fɛ ko o tɛ kɛ kɛnɛmamɔgɔw ko o kɔni nasiraw olu fɛ ka tila tuguni k'a yira k'a fɔ ko mɔgɔw ka u hakili to u yɛrɛ la ka bɔ ni ŋanamu sira olu ma o sɔrɔla o kunnafoniya na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. Ka bi kunnafoniyaw olu kuncɛ an bɛna an da don wagati ale ni a tɔgɔyaw la kabini ni sɔgɔmaden na Bamakɔ faaba kɔnɔna na fɛn min kɔni ye wagati ye ale cogoyaw o falennen bɛ ka sababuya kɛ bugu ni dɔw yɛrɛ ko a ma ko gɔngɔnjugu ka yira k'a fɔ ko o yelen don o hukumu kɔnɔna na ka hakilinajigin kɛ k'a fɔ ko a bɛ kɛ sababu ye ka yeta ni ka ale dɔgɔya kosɛbɛ fo ka taa se fiɲɛ cogoyaw ni ka olu yɛrɛ fɛnɛ yɛlɛma ɲɛɲininiw olu y'a yira k'a fɔ ko nin fɛn min kɔni ye bugu ye ko a bɛna to sen na fo tile 2 ɲɔgɔnna o bɔɲɔgɔnko o kama maaw ka u hakili to u yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ye siraba bolibagaw ye u ka fɛn min kɔni ye masikiw ni ka olu ta ka o don u nun na ale ni u ka verrew ni ka olu ta ka o don walasa u ɲɛw u ka se ka olu tanga nin gɔngɔn nasuguya ninnu olu ma cogoya min na o hukumu kɔnɔna na ka laɲini kɛ ko ji caman maaw ka se ka o min ka se ka u farikolo ni ka ji kɛ ka u labɔ ko o na kɛ sababu ye ni ka tanga ale kɔni kɛ o sɔrɔla o kunnafoniya na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan ni bɛ dasi kɛ aw ka kunnafoniyaw la bi Tam Tam TV jabaranin sanfɛ ka aw sɔgɔlen to an n'a kunnafoniya ko nasiraw fɛ aw tɛna to kunnasiri la an b'a fɔ ko ka an bɛn wagati ɲɔgɔnna wɛrɛ ma wasalam.